balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ni waleɲuman o bɛ ka taa aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fɔ yan fɔ sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛna k'aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la a bɛ tile dama bɔ bi diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ale ka ciden dɔw bɛ taama la an ka Mali jamana kɔnɔ yan nɔ jɛɲɔgɔnya siraw olu kɔrɔ donni kadara kɔnɔna na diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ani Mali jamana gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ o taama in senfɛ diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka ciden ninnu u taara bɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seyd Cherif Ousmane Marani Haidara la karamɔgɔ Haidara ye hakili sigi di a ka dunanba ninnu ma k'a yir'u la k'a fɔ ko a bɛna ye u kɛrɛfɛ u ka baara ninnu dangɛnɛmayali hukumu kɔnɔna na k'a yir'u la k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ silamɛya yɛrɛ y'a laɲini ko mɔgɔ minnu ni olu ni dɛmɛɲɔgɔnya ka kan ko a ka kan i ka dɛmɛɲɔgɔnya ɲɛsin i mɔgɔninfinɲɔgɔnw ma minnu ni olu b'i degun kɔnɔna na o kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen o lasera an fa ani an karamɔgɔba a Seyd Cherif Ousmane Marani Haidara fɛ min senfɛ a b'a ka kɔkɔrɔmadonni wale ɲɛsin diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ma a kɛra ka bɛn alamisadon février kalo tile 28 ma an fa ani an karamɔgɔba a Seyd Cherif Ousmane Marani Haidara ka denbaya la Bangoni Janginɛbugu la Lutu Sidibe ale de kɛra baara ninnu seere fɛn minnu sɔrɔla fɛ an ka jɛ an ka olu ɲamada Nations Unies ka cidenw don o nana an ka jamana kɔnɔ u bɛ fɛ ka na dɛmɛ don ayiwa mɔgɔ minnu tɔɲɔna ani bin kɛra muso minnu kan ani dansagora hali cɛ minnu kan u bɛ se ka fɛn minnu k'u ye sira o sira fɛ pour que adamadenya bɛ se ka sabati ka adamadenya baara cogo ɲuman na an ka jamana kɔnɔ yan ni mɔgɔw bɛ se ka lafiya mɔgɔ tɔɲɔnenw ayiwa k'u nakun ye o baaraw de ye ayiwa an ko an faralen b'u kan silamɛya yɛrɛ b'an wele ka t'o de ma ni mɔgɔ tɔɲɔna yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛ se ka dɛmɛ cogo o dɛmɛ cogo la sariya ko k'a tigi dɛmɛ ten mana an bɛ ala de deli tɔɲɔni minnu b'an ka jamana kɔnɔ ani binganiw ala k'a ban ala ka jamana in lafiya ala ka bɛɛ lafiya sɔli ala rasul Mali jagokɛlaw ani usine-tigiw tɔgɔlasoba Chambre de commerce et d'industrie du Mali CECIM o ɲɛmayaso assemblée consulaire u ka lajɛrɛ session ordinaire o tako 4nan baaraw nun donna ka bɛn alamisadon ma parc des expositions na Bamako kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ jagoko minisiri bolo a tɔɲɔgɔnkɛ minisiri min ni o tun b'a kɛrɛfɛ kɛnɛ kɔnɔna na o ye Mali usine ko o ɲɛta sabatili minisiri ye ka fara bolimafɛn ko minisiriso olu ka nɔnabila kan kɛnɛ kɔnɔna na Fatumata Yaya Kane ani a ka jatala Abdoulaye Sogodogo olu ka sɔrɔlenw don ni lajɛrɛ in min ni a ye Mali jamana maabaw fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na jamana ɲɛmɔgɔw ka se sɔrɔ bosobagaw ma ni o ye opérateur économique ye ani kɛnyɛrɛye cakɛda ɲɛmɔgɔw caman a lajɛ in yɛrɛ bɛ don kadara min kɔnɔ o de ye Mali jagokɛlaw tɔgɔlaso ni o ye Chambre de commerce et d'industrie du Mali CECIM a ka lajɛba tako 4nan ni u kama ko session ordinaire de l'assemblée consulaire nin kɛnɛ in kan Mali jagokɛlaw tɔgɔlaso ni o ye CECIM ye a ɲɛmaaba ye kuma ta ni ka bonyamasegɛw ni seereyaw caman kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmɔgɔ ka wulikajɔw ma kɛnyɛrɛye baaraw sira kan a ka ja jago sira kan ni o bɛ tali kɛ président Ibrahim Boubacar Keita ka hakilinaw la ni ka sɔrɔ ka labanna ka don kɛnɛ yɛrɛ sigikun babu senw kɔnɔ ni o ye a sigili ni sisan cɛ a ka baara kɛlenw ani a ka baara bolodalenw ni ka i da dɔ la k'o ɲɛfɔ nabagaw ɲɛna salon o ye an yɛmale ka baara mun kɛ an ye baara mun kɛ salon ka se bi ma an b'o yiru la a n'a budget musaka mun donna la an bɛ fɛ ka baara kura mun bolo dafara ɲinan o programme an b'o yiru la ani a musakaw an bɛ discuter ninnu point 2 de kan n'u bɔra yen divers fana bɛ yen mun tɛ nin point 2 ninnu ye baara bɛna bolo nin fɛn 2 ninnu de kan pour que baara mun kɛra sala u k'a ye u k'a faamuya u k'a fɔ ko jɛnna n'a ye an bɛ tɛmɛ o kan an bɛ fɛ ka baara kura mun da ɲinan an b'o fara programme yiru la an b'o débati ka bɛn a baara kɛcogo a n'a musaka kan u b'o fara approuvé an bɛ tɛmɛ a kan après an bɛ na ni divers ye bureau sera ka baara mun kɛ depuis année 2015 la bureau ye programme ba dɔ bila yen k'a fɔ k'a bɛ fɛ k'o kɛ o ye sojɔ ye o ye sugujɔ ye o ye ka mɔgɔw yɛrɛ bila condition na ka mɔgɔw équipement kɛ mɔgɔw ye o ye ka formation fana kɛ mɔgɔw ye o ye ka mɔgɔw accompagner ka taa jamana kɔfɛ ani jamana kɔnɔna la o ye ka Mali yɛrɛ vraiment image dilan ka bɔ cogo dɔ la comme aw yɛrɛ b'a dɔn kalama image caman bɛ yen an ka jamana kɔfɛ ka sɔrɔ o t'a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ an y'o bɛɛ kɛ san tɛmɛnen kɔnɔ an y'o point damadɔ fana soulever an ka discours la
mais a bɛ programme document kɔnɔ an bɛna o débati ɲinan ni ala jɛra n'a ye sanji damadɔ b'an bolo an bɛn'u ban u banna ka ban yɛrɛ centre d'apprentissage de maintenance industrielle dɔ b'an bolo Bamakɔ yan nɔ an b'o inaugurer sisan ani centre de formation comme école commerce Amuru bolo a mɛnna a bɛ san joli bɔ an ye école kura dɔ jɔ an bɛn'o fana dayɛlɛ Tombouctou délégation jɔra ka ban presque o fana banna an b'o fana dayɛlɛ ɲinan Gao délégation fana banna an b'o fana dayɛlɛ ɲinan an bɛna sugu kɔrɔ dɔw jɔ commune 5 ani commune 6 kɔnɔ ani Kulukoro an bɛna sugu dɔw jɔ yen nɔ ani Mopti port sec o projet b'an bolo étude bɛ ka kɛ Kayi i n'a fɔ ka kɛ Sikasso ani Sikasso délégation fana bɛ ka rénover comme ale jɔra a mɛnna ni bâtiment kɔrɔla a kan ka rénover donc nin baaraw de bolodalen b'an bolo jamana kelen tɛ se ka développer a yɛrɛ n'a ma partenaire sɔrɔ pour que a ka partenaire sɔrɔ f'a ka danaya sɔrɔ ni mɔgɔ dɔ ye baara dɔ kɛ ka danaya bɔ i kan a bɛ gɛlɛya mɔgɔ ka da i la n'i ma o waleya ninnu kɛ insécurité mun bɛ jamana kɔnɔ o ma dogo mɔgɔ la mais bɛɛ b'a dɔn bi o tɛ Mali dɔrɔn ye dɛmɛ bolodali ka ɲɛsin kɛnyɛrɛye cakɛlaw ma o ye fɛn ye min ni o bɛ tali kɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔ haminakow la belebelew kan minisiri min ni o ka caw ɲɛsinin no jagoko koɲɛw ɲɛnabɔli ma a ka kumaw kɔnɔna na a ye hakilisigi kan caman fɔ jagokɛlaw ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mali jagokɛlaw tɔgɔlaso ɲɛmɛw ɲɛna ni o dɔw bɛ tali kɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛw tali la ka ɲɛsin u ma a y'a yira k'a fɔ ko a n'a seko n'a damayiraw bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na fɛɛrɛw ka se ka sigi sen kan baara bolodalen ninnu caman ka se ka sira sɔrɔ lajɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ ale yɛrɛ de bolo o bɛɛ kɔfɛ Mali jamana jagoko ɲɛnabɔli minisiri kɛlen ka foli ani bonyamasegin kɛ nabagaw bɛɛ lajɛlen ye tuma min na a sɔrɔla ni ka yamaruyaw di lajɛrɛ in baaraw daminɛniw la jako ani usine ko olu ye fɛnba fila ye minnu ni u bɛ jɔyɔrɔ ta kosɛbɛ Mali jamana ɲɛtaga koɲɛw la o kadara kɔnɔ minisiri min ni o ka caw ɲɛsinin no usine kow ɲɛnabɔli ma a nisɔndiyara kosɛbɛ ka sanga ni balimaya ni kelenya ani jɛɲɔgɔnya baara min bi ale ni Mali jamana jagoko ɲɛnabɔli minisiri ni ɲɔgɔn cɛ a sɔrɔla ni ka labanna ka foliw ani tanunikan caman ta ka ɲɛsin jagoko minisiri ma ka sabu kɛ a ka wulikajɔw ye ni ka sɔrɔ ka labanna ka duwawu kalan kɛ ni k'o kɛ ala deli ye ka ɲɛsin cogo min na seso in baaraw tɔw ka se ka kɛ nɔgɔya kɔnɔ Almaɲi jamana minisiri min ni o ka caw bɛ ɲɛsin Almaɲi jamana ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale bi taamana ka na Kulikoro malabolo kɔnɔna na a ka taama in yɛrɛ laɲini ye fɛn minnu ye walasa ka se ka na baara minnu don o kɛnɛ sigira sen kan Kulikoro mairie kɔnɔna na ka bɛn ni alamisadon ye kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya o tun bɛ Kulikoro commune maire bolo mɔgɔba caman o tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Amadu Kamara ani a ka jatala Ibrahim Kulibali olu de kɛra baara in seere Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la fɛn minnu sɔrɔla u y'an sama minnu na an ka jɛ an k'o lajɛ Kulikoro mɛriba ka sanga ni a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ ye sanga ani waati n'o de ye ka wuli ka fɛɛrɛ ani dabalu tigɛ ka ɲɛsin Kulikoro ka denw ma o kadara kɔnɔna na a ye dunanba dɔ bisimila Kulikoro mairie kɔnɔ min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Kulikoro kɔnɔ bari sabula nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye u ka nin dunanba fasugu bisimila min bɛ mɛn maaw hakili la n'o ye Almanw ka minisiri min ka baara ɲɛsinin bɛ Almaɲi jamana ani jamana wɛrɛw ɲɔgɔn cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma an y'a kɛ bi sɔgɔmada in na Almanw ka ministre des affaires étrangères a nana Kulikoro mairie la ka na visiter rendre an ye o diyara an ye kosɛbɛ parce que an b'a dɔn k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye tubabu minisiri k'a to fonction na a kana Kulikoro mairie a kana mairie la ka na visiter rendre an ye donc o diyara an ye min filɛ ni ministre des affaires étrangères don anw ni dugu dɔ jumelelen ɲɔgɔn na Almanw ka dugu dɔ jumelelen ɲɔgɔn ko Bus o dugu ɲinan san 30 yan n'u bɛ jumelage la donc maire min bɛ yen sisan o ni nin minisiri u bɛɛ ye kalan kɛ classe kelen kɔnɔ donc u bɛɛ ye mɔgɔ faso kelen et puis nin fana u bɛɛ ye région kelen mɔgɔw ye a ka dugu a bɛ loger yɔrɔ min na a gunnen don anw ka ville jumelle la n'o ye Busi donc a ko k'a tɛ se ka na Kulikoro yan cogo si la n'a ma se ka na parce que jumelage in filɛ a b'a kalama depuis a création na donc a tɛ se ka na Kulikoro ka na a ka sɔrɔlasiw lajɛ tant que a ma tɛmɛ ka foli k'a ye donc a nana foli min k'a ye an fana ye laɲiniw dɔw de k'a fɛ o ye mun ye parce que o jumelage in kama Kulikoro tun ye coopération sɔrɔ avec les Allemands n'o tun ye GTZ ye à l'époque n'a kɛra GIZ ye sisan o kɛra de 95 à 2002 mais malheureusement 2002 a coopération jɔra ale coopération y'a to fɛn caman bɛ dugu kɔnɔna na bi Kulikoro tun bɛ avancé la fɛn caman bɛ dugu kɔnɔ bi min tun kɛlen don n'o tun y'an minnu y'an ka sugu olu de y'an ka suguw bɛɛ jɔ an ye yan olu de ye siraba ninnu i ɲɛ bɛ goudron caman na olu de y'o goudron ninnu da olu de y'an ka gare routière jɔ u y'an ka cimetière kori u ye école kori u ye baara caman kɛ u ye adduction dɔw kɛ Kulikoro yan nɔ
donc an bɛ fɛ dɔrɔn o coopération in ka segin ka na ni coopération seginna ka na fɛn caman bɛ yen nɔ an bɛ se k'a fɔ ɲɔgɔn ye pour que ka se ka commune dɛmɛ. U ka nin lajɛrɛba in n'a kɛra nisɔndiya bonya ani karama ye Kulikorokaw bolo maire n'o ye Misi Eli Jara ye a y'a yira k'a fɔ ko Allemagne commune min bɛ n'an b'a wele ko Bu ko nin y'a san 30 ye teri sira baara ɲɔgɔnya sira o bɛ ani Kulikoro mairie ni ɲɔgɔn cɛ min nafa ka bon kosɛbɛ wa a kɛra sababu ye ka fɛn caman lase Kulikorokaw ma a nisɔndiyara nin baaraba in na. An ye kɔni ye laɲiniw k'a fɛ bon laɲini minnu kɛra a fɛ an tɛ se k'a fɔ directement k'a ko a sɔnna ma ou bien a ma sɔn a ma mais a kɔni ye min ye si minnu yira n na o b'a yira k'a fɔ u bɛna sɔn ka na coopération in lajɛ kura ye tuguni parce que a yɛrɛ ko a marqué la a nana ye denmisɛnnin fɛn fɛn ye denmisɛnnin caman fɛn fɛn donc fo ka mairie dɛmɛ de mairie fana ka se ka dugukɔnɔmɔgɔw dɛmɛ pour que min ye chômage ni terrorisme ni fɛnw ni denmisɛnnin minnu filɛ nin u kana taa se kɛ terroriste ye ou bien u kana taa kɛ u kana bila chômage modèle dɔ la donc a y'olu de fɔ k'a b'a kɛ bon an b'an sigi k'a lajɛ comme a kɔni a ye min fɔ an ye o bɛ nisɔndiya ko bɔ on dirait que coopération ye a bɛna reprendre mais an tɛ se ka fɛn fɔ fɔlɔ tant que a ma ye anw ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ coopération reprise ye ni coopération reprise kɛra fɛn caman bɛ yen an b'a fɔ a kɔnɔ parce que n'i ko k'i bɛna commune degun bɛɛ fɔ i tɛ se k'a fɔ a ka ca jiko b'a la dɔgɔtɔrɔso ko b'a la siraba ko b'a la école ko b'a la fɛn bɛɛ b'a la. An b'a yira u la k'a fɔ ko Allemagne jamana ale kɛra jamana fɔlɔ ye min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya la kodɔn ni ka tila k'o bonya la segin a ma min kɛra san 1960 san wa k'a bɔ don na ka na bila an bɛ don min na i ko bi Allemagne jamana a wulilen bɛ k'i jɔ Mali kɔkɔrɔ Kulikoro mairie ale ka nin dɛmɛɲɔgɔnya in o y'o misali dɔ ye Allemagne ka lasigiden min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan ale nisɔndiyalen y'a yira k'a fɔ ko Allemagne jamana a n'a to Mali kɛrɛfɛ dɛmɛ hukumu kɔnɔna na su ani tile bari sabula ko Allemagne jamana ye Mali teri sɛbɛ dɔ ye ni kuma diyara da a n'a fɔ ko teri fila tɛ Mali la ka tɛmɛ Allemagne jamana kan Misi Eli Jara a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ min tale filɛ ka ɲɛsin Kulikorokaw ma ni nin tɛgɛ di ɲɔgɔnma ani Allemagne commune Bu ni ɲɔgɔn cɛ a na kɛ fɛnba ye ka ɲɛsin Kulikorokaw ma Kulikorokaw ka ladala fɔli senkɔrɔw an'u ka kɔnɔw olu bɔli ko jira jama la o kɛra fɛnba ye Allemagne dunanba in bolo min n'a nisɔndiyara la kosɛbɛ wa o bɛɛ lajɛlen kɛra ka kulo in kuncɛ. Société malienne de transmission et de diffusion SMTD cakɛda o ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan kɛnɛ min ni a kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen u ko a ma ko workshop a kɛra ka bɛn alamisa don de ma u yɛrɛ u dagayɔrɔ la don in sigili a laɲini ye fɛn min ye SMTD cakɛda fɛ ka se ka u ka baarakɛtaw ani u ka baara bolodalenw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen bɔ ka jira u ka clients u dɛmɛbagaw ani u baarakɛɲɔgɔnw na Marietou Diallo ani a ka jatala Seydou Ɲare olu de kɛra baara in seere fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an ka olu lajɛ. Cakɛda min sigilen no sen kan n'a bɛ f'a ma ko Société malienne de transmission et de diffusion CMTD-SA n'ale ye baara daminɛ nin y'a san damadama ye k'o ɲɛsin télévision image carili ma ani a kɛrɛfɛ baara wɛrɛw a ye a dɛmɛbagajɛkulu wele ani a ka clients ka ni kunnafonidi kɛnɛ in sigi sen kan n'a bɛ wele ko workshop a kun ye ne u bɛ baara minnu kɛ ko olu yira u ka clients na ani service kura minnu sigilen no sen kan u fɛ clients ka lafiya kama ka se k'a da don olu la k'olu walawala. Donc bi journée kun ye ka an ka partenaires wele u kana ka dɔn an ka baara ye mun ye ka dɔn SMTD ka baara ye mun ye Mali kɔnɔna la donc u bɛɛ nana an y'a ɲɛf'u ye comme quoi anw de ka baara ye ka infrastructure numérique lase donc a baara fɔlɔ ye mun ye o ye ka fibre optique k'o lase Mali fan bɛɛ la a nord ni sud la an ka baara fɛnɛ ye mun ye ka mɔgɔw ka données fɛnɛ sécuriser k'u protéger an ka data center kɔnɔna la yan nɔ an ka baara wɛrɛ fɛnɛ o ye centre d'appel ye o b'a to mɔgɔ i bɛ kibaruya ɲini service dɔ fɛ n'i ye téléphone cɛ o service ka numéro la mɔgɔ bɛ mun bɛ se k'i laminɛ donc an ka baara ye de ka service ka infrastructure de service privé ni service public ma mun b'a to k'u ka baaraw bɛ nɔgɔya u yɛrɛ bolo donc an ye salle minnu visiter o ye ka jira mɔgɔw la an bɛ se ka fɛn minnu kɛ donc o salle fɔlɔ kun ye an ka centre de vidéo conférence ye an ka salle de vidéo de supervision an ka data center ani an ka centre d'appel. An bɛ fɛ mɔgɔw kana halisa u k'a dɔn an ka baara ye mun ye a b'a to n'u y'a dɔn ko an ka baara min bɛ taa u ka fanfɛla fɛ a b'u ka baara nɔgɔya u yɛrɛ bolo. Baara in senfɛ yala kɛra ni clients ye a kɛnɛ kan haute autorité de la communication kun bɛ yen fo ka taa se ministre min ka baara bɛnnen no kunnafoni koɲaw ma ale secrétaire général kun bɛ yen n'o ye SMTD conseil d'administration maa ye.
an nana ni ɲɔgɔn ye in na SMTD ka baara olu bɛ fibre de da n'i y'a mɛn i bɛ téléphone ci i bɛ internet sɔrɔ a ka teli c'est que fibre de bɛ yen fibre de b'a la teliya or bi bi in na n'a kɛra administration publique jɛkulu ye a kɛra jagokɛlaw ka jɛkulu ye banku ni fɛnw olu bɛɛ mago bɛ fibre de la parce que i bɛ se k'i sigilen to yan dɔ bɛ Mopti dɔ bɛ Kayi dɔ bɛ Sikaso i n'a bɛ baara kɛ i n'a fɔ ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma fɛn o fɛn bɛ se k'u ka baara nɔgɔya bolo o b'anw bolo yan ka n'a o fana bɔra yen yɔrɔ dɔ b'an bolo an bɛ wele data center o bɛ ko magasin ba dɔ par exemple sisan n'aw b'a fɛ k'aw ka fɛnw mara n'aw mago bɛ hectare 10 na an ka yɔrɔ la yɔrɔnin fitinin de bɛ d'aw ma min bɛ fɔ ko espace aw ka fɛnw bɛɛ bɛ bila yen tasuma mana wuli o san mana na o aw ka données tɛ se ka tunu a tɛ se ka tunu a bɛ se ka san 50 san 100 san 120 aw bɛ taa sɔrɔ yen. Chérif la télévision fɛnɛ kun bɛ a kɛnɛ kan Samba Kulubali n'ale ye commission de gestion président ye ale y'a jira k'a fɔ partenariat dɔ b'u cɛ walasa ka produit ninnu si filɛ. SMTD ni Chérif la TV a bɛ waati nin bɔ partenariat b'an ni ɲɔgɔn cɛ i b'a fɔ mɔgɔ caman b'a kalama cogoya min na sabula Chérif la TV comme an y'a fɔ an ka communiqué la cogoya min na an bɛ sɔrɔ SMTD kan a partenariat an y'a ye k'a fɔ parce que SMTD ye société kura de jamana ye min bila sen kan ou n'a bɛna baara kɛ nouvelle technologie kan a nouvelle technologie an hakili la an bɛ se san 1 san 2 la yɔrɔ o yɔrɔ o bɛna se Mali yɔrɔ caman na bon technologie yɛrɛ bɛna laban olu fɛnɛ ta de la donc raison pour laquelle an wulila joona a bɛ kalo caman bɔ an n'u ye partenariat signé pour que minnu fɛnɛ bɛ olu sɔrɔ o fɛnɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka Chérif la TV sɔrɔ cogoya min na. K'a ladɔnniya k'a fɔ baara bolodalen dɔw bɛ SMTD bolo walasa ka don nataw diya clientw na o projet ninnu dɔ ye TNT ani Mali numérique ye. Cakɛda min bi an ka jamana kɔnɔ ni a sigilen don sen kan baarako kama Agence nationale pour l'emploi ANPE a ɲɛmayaso ye sefa wari miliyɔn 10 ta k'a di ONG Alifaruku ɲɛmɔgɔyaso ma walasa ka se ka o chèque in di kɛnɛ dɔ sigira sen kan Amdalaye ACI 2000 kɔnɔna na kɛnɛ ɲɛmɔgɔya o tun bɛ Mali jamana minisiri bolo minisiri min ni o ka ca o bɛnnen don denmisɛnnilakaw baarako ani fasoden ɲumanya baaraw ma mɔgɔ caman wɛrɛw tun bɛ yen nɔ ka fara olu bɛɛ lajɛlen kan Sadio Sidibe ani Dramane Male olu ye fɛn minnu sɔrɔ an ka jɛ an k'u lajɛ. Ka kɛɲɛ ni fasoden ɲumanya wale baaraw ye ANP ye miliyɔn 10 jɛlen di ONG Alifaruku ma hakilimaya in kunba dɔ ye walasa denmisɛnnin 100 olu ka baarako bɛ se ka sabati cogo min na ani fana k'u dɛmɛ u ka hakilinaw la walasa u yɛrɛ bɛ se k'u ka cakɛdaw dayɛlɛ. Sɔngɔnna nata kun ye ka chèque di parce que n'a ma ɲa chaque kuma o kuma ONG Alifaruku de b'anw dɛmɛ ka machine d'anw ma ka fɛnw d'an ma a kan ka anw fɛnɛ anw ka geste dɔ k'u ye o geste in ye mun ye sɔngɔnna in na an y'an ka ministre wele n'o ye Amadou Koita ye porte-parole du gouvernement a ka na ka k'a yɛrɛ ɲɛna an fɛnɛ ka geste dɔ kɛ ONG Alifaruku ye o geste ye mun ye sɔngɔnna in na an ye chèque de d'u ma miliyɔn 10 a man ca mais a man dɔgɔ fɛnɛ mɔgɔ mɔgɔ n'a sera ka dɔrɔmɛ 1 di ma c'est que sini a bɛ se ka fɛn di ma min ka ca n'o ye an kɔni seko kɛra sɔngɔnna in na miliyɔn 10 ye an y'o di ONG Alifaruku ma. Maa min ye ONG Alifaruku yɛrɛ ɲɛmaaba ye a nisɔndiyalenba ye kuma ta ka foli ani tanu kɛ k'a ɲɛsin minisiri min y'a senbɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa kɛnɛ in kan walasa ka kɛnɛ in sankɔrɔta a ye foli kurakura k'a ɲɛsin minisiri ma ani fɛn min ye ANP ɲɛma u ye dɛmɛ min ta k'a ɲɛsin ale ka baarakɛyɔrɔ ma ka kɔni miliyɔn 10 min dira ka se ka denmisɛnnin 100 u dege baara kɛcogo la ko o ye nisɔndiyaba ye ale fɛ sabula a kunba dɔ bɛna kɛ ka dɔ bɔ fantanya la an ka jamana kɔnɔ. An ka jamana ɲɛmɔgɔ a ye ŋaniya min ta k'a fɔ a ka manda 2nan na a bɛ se ka an ka jamana funankɛw a bɛ fɛ k'u dɛmɛ o cadre kɔnɔ ani ANP y'an bolo don ɲɔgɔn bolo o bolo don ɲɔgɔn bolo o caman nafa caman yera la a nafa la belebele ye an bɛ kɛnɛ min kan n'o ye o bɛ fɛ ka nafolo min da an ma n'o o kasabi fɔra aw ye an ka foli kɛrɛnkɛrɛn an ka minisiri ye ale min ye a ka nin waati nin cɛ nin k'a yɛrɛ ta a n'a ka département bɛɛ lajɛlen ka na Alifaruku ka kɛnɛ na o bɛ min jira a ka disponibilité a n'a ka yɛrɛmajigi a n'a ka cɛsiri a n'a ka jamana hami pour que jamana fɛn o fɛn n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ baarakɛyɔrɔ bɛ jamana kɔnɔ
n'o ka hamina de jamana ka funangaw ka ɲɛta ye ale ka yo o kɛnɛ kan a bolo ka s'u ma k'u dɛmɛ an b'o foli kɛrɛnkɛrɛn kɛ an ka minisiri ye o foli kɛrɛnkɛrɛn bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ale min ye nin kɛnɛ in n'a ka baara de sera ko kɛnɛ in labɛn an ka foli bɛ o lajɛlen bɛɛ lajɛlen. fɛn min ye minisiri Amadu Koyita ye a fana nisɔndiyalenba ye kuma ta ANP ɲɛma ani fɛn min Alifaruku yɛrɛ ɲɛma ka foli ani tanu ye ka ɲɛsin a ma a kelen bɛ ka dɛmɛ min ta ka yatimadenw sɛgɛrɛ walasa dɔ bɛ se ka bɔ fantanya la cogo min na an ka jamana in kɔnɔ ko o yɛrɛ ye jamana ɲɛma yɛrɛ ka hakilina dɔ ye o siratigɛ kɔnɔna na a tilala ka dusumakasi ka ɲɛsin fɛn min ye ONG yɛrɛ ɲɛmaba ye ko maa hakilina jugu minnu ye kasarata ka ɲɛsin a ma san tɛmɛnen in na ka sɔrɔ ka dugawu kɛ ko Ala kanu bɛɛ kalifa masaba in ma. An bɛ barika da Ala ye mɔgɔ n'i y'a kɛ Ala ye k'a kɛ Ala ye k'a ɲɛsin yatimaw ma k'a ɲɛsin jamana ɲɛtaa ma k'a ɲɛsin sɛgɛnbatɔw ma k'a ɲɛsin fantanw ma gɛlɛya bɛ se k'i sɔrɔ nka Ala t'i labila diɲɛ fo lahara gɛlɛya min tun y'a sɔrɔ a bɛ waatinin bɔ ne ma hakili jugu dɔw tun y'a essayer k'a fɔ k'u b'a a ka baara nana k'a bolo k'a yɛrɛ minɛ tile damadɔ kɔnɔ nka Ala barika la a b'an kɛrɛfɛ bi an bɛ Ala fo ka Ala barikada mɔgɔ mɔgɔ daɲuman donna la k'a bɛɛ fo k'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ ko Ala ka kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ANP ni Alifaruku bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ mois de solidarité n'o ye kalo min ɲɛsilen don ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ma an tun bɛ ɲɔgɔn fɛ an ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka jamanakuntigi n'o ye président Ibrahim Boubacar Keïta ye danaya kura dalen a kan hakilina ye fɛn min ye o ye basi kana jamana kɔnɔ a miirina ye fɛn min ye o ye bɛn kana jamana kɔnɔ o danaya kura min fana dara kan a y'o danaya tegu maliyɛnden bɛɛ ka ɲɛtaa ma nka kɛrɛnkɛrɛnna a y'a ɲɛsin denmisɛnninw ma. Baara ninnu kun cɛra ni jafilɛli ye ani miliyɔn 10 kasabi ko o tableau di kɛnɛ in kan o de kɛra sababu ye ka kɛnɛ in kuncɛ. Fanga ɲini jɛkulu PRVM fasoko denmisɛnninlakaw ani a musolakaw ka bureau sigili baaraw bɛ sen na kita tɛmɛnen kɔfɛ tour sera Segu marabolo de ma denmisɛnw ani musolakaw olu ka bureau sigi kɛra Segu marabolo kɔnɔna na fanga ɲini jɛkulu PRVM fasoko tɔgɔ la Segukaw fɛ yen nɔ fanga ɲini jɛkulu in comité de pilotage a bisimilara ka bɛn février kalo tile 23 tɛmɛnen ma taama in yɛrɛ ɲɛkun o kun ye Usman Sangare fɛn minnu sɔrɔla Musa Fɔnba ale bɛna o lakali an ye. PRVM fasoko Segu mara la cercle 7 nɔnabilaw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Segu kɔnɔ sibiri février kalo tile 23 PRVM fasoko comité de pilotage a bɛ don u ka ɲɔngɔnmɛ dɔ de kadara kɔnɔ min bɛ ka boloda PRVM ni denmisɛnninw ani balakaw ni ɲɔgɔn cɛ délégué ninnu bɔra cercle 7 ninnu na ka PRVM fasoko comité de pilotage ka wele jaabi ka sabu kɛ comité de pilotage cilen don ɲɛmayasoba fɛ fanga ɲini dɔ kɔnɔ ko yanni avril kalo ka kunjɛ an balakaw tɔgɔla jɛkulu ani denmisɛnninakaw tɔgɔla jɛkulu o ka sigi PRVM fɛ kumaɲɔgɔnyaw caman kɛra PRVM fasoko a kunga o tɛmɛnen kɔfɛ kuntilenna min bɛ PRVM fasoko la ɲɛfɔlikɛla olu kan balanako min yɛrɛ ye ni o jara bɛɛ lajɛlen ye PRVM fasoko Mamadu Umaru Sidibe n'o ye fanga ɲini dɔ ɲɛmaaba ye ale ka yeli kɛnɛ kan ka nin ɲɛda denmisɛnninakaw ni an balakaw kan. Lajɛrɛ in dabɔkun ye ka se ka parti muso ani parti denmisɛnninw ka sugulu la sigi fɔlɔ senangu ka bureau sigi ka se ka formation k'u kun fɔlɔ parti PRVM fasoko yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ an ka président Mamadu Umaru Sidibe ale yɛrɛ jɛni mɔgɔ qualité sugu jumɛn no ka se k'ale ɲɛfɔ an ka militants ɲɛ fɔlɔ donc ka se ka parti dɔn ka se k'an ka président yɛrɛ dɔn ka parti yɛrɛ taabolo yɛrɛ dɔn kosɛbɛ donc à travers ça donc i bɛ se ka baara caman kɛ parce que n'i kɛra leader ye i na taga kuma mɔgɔ fɛ donc fɛn yɛrɛ de ka se i yɛrɛ minɛ cogo la fɔlɔ ka se jama yɛrɛ maîtriser cogo la ka parti yɛrɛ kanu ka parti dɔn fɔlɔ donc an bɛ yan nɔ bureau de formation na ka se ka denmisɛnninw ni musow de former Segu cercle bɛɛ lajɛlen donc an bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ Segu cercle 7 an bɛɛ an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ bi Segu dugu kɔnɔ pour que ka se ka an ka militants former. Denmisɛnninw ni musow n'olu tɛ dɔrɔn politique tɛ yen est ce que i m'a faamuya parce que i b'a jateminɛ ni élection surunyana sisan bɛɛ b'i gɛrɛ an balakaw ani denmisɛnw de la parce que olu ma fɛn caman faamu mɔgɔ minnu ye fɛn caman faamu gɛrɛ tɛ k'olu la donc o de kosɔn an ka parti kɔnɔ an bɛ fɛ ka denmisɛn jɛkulu sigi n'o ye jeunesse bureau k'a daminɛ comité sous-section section région pour national femmes et hommes et jeunesse an bɛ fɛ k'o bureau de sigi an n'a mɛ o formation de kɛ sisan
n'an taara yanni tile 23 cɛ mois de mars tile 23 cɛ a bureau bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cercle a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ. Élection tɛmɛna an ko ko parti pour la restauration des valeurs du Mali o kɔrɔ ye di danbe danaya ladiriya bonya bɛɛ bonya ma segin bɛɛ hali n'an ma fɛn b'a sɔrɔ an jɔyɔrɔ yera a kan ka na k'u fo u ye baara mun kɛ an nana foli la bi o foli fana nana bɛn ni comité de pilotage Bamako ka Ségou sigi avec les 7 sectes de Ségou pour que se ka bureau de jeunes ani bureau de femmes k'olu kala ɲɔgɔn na olu ka taa baara kɛ dugumala la ka na formation kɛ ka coordination sigi pour que demain c'est quoi très bientôt on a un congrès extraordinaire là pour mettre en place le bureau national des femmes et le bureau national des jeunes au kun na kun no ka bonya masini ke Ségou ka ka bonya masini ke parti ka bonya masini ke en ce moment mun na ka andima chamna ka ni utobe jamana te jo ni mɔgɔ ɲuman tɛ mɔgɔ ɲuman ye jumɛn ye mɔgɔ lakalanen mɔgɔ kodɔnnen jamana bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔ bi parce que an bɔra an ka sira kɔrɔ kan an tɛmɛna an ka ladamu kan ni ladamu seginna mɔgɔw ka kalan a ka ca Ala fɛ jamana in bɛ ɲɛ an b'o dingɛ de kɔnɔ bi raison pour laquelle parti ma dɔwɛrɛ ko a ko faso ko bɛɛ k'i ka so makaran bɛɛ k'i ka so kɔlɔsi bɛɛ i ka ladamu k'i ka so kɔnɔ ni ladamu kɛra i ka so i kɛrɛfɛmɔgɔ y'a ka ladamu kɛ quartier y'a ka ladamu kɛ commune bɛ ladamu ni commune ladamu na cercle bɛ ladamu ni cercle ladamu na région bɛ ladamu n'o fana ladamu na Mali bɛ ladamu. taama ye a ɲɛmaya kun bɛ Ousmane Zangare bolo ni o ye comité de pilotage président ye wa faso ko denmisɛnnin nakaw ka jɛkulu fana ɲɛmaa don. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ ani Musa Fɔnba bɛ to ɲɔgɔn bolo hali bi a bɛ na walawalali k'an ye o la. Fanga sinamatɔ ɲɛma minnu bina jamanakuntigi sigi kalata la Sénégalikaw fɛ kalata la bɛ ni jakulu commission électorale nationale indépendante CENI ka fɔ la n'o ɲɛmaya bɛ Idrissa Seck bolo ministre ɲɛma kɔrɔ u ye dantigɛli kɛ ka bɛn ni alamusa février kalo tile 28 ye k'a fɔ jaabi min bɔra olu t'u yɛrɛ ye jaabi in na kalata la bɛ ni jakulu fɛ nka u tɛna kulo bɔ jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ la k'a fɔ ko jaabi min bɔra fana k'u ma jɛ n'a ye jaabi kunfɔlɔ min bɔra kalata la bɛ ni jakulu fɛ o kɛmɛ ka sebayaba di jamana ɲɛma Macky Sall mɔ danfaraba de bɛ ani maa tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de kosɔn dantigɛli in kɛ yɔrɔ la Idrissa Seck fɛ cɛbɔ tɔw kun bɛ yen k'a daminɛ Ousmane Sonko la ka taa se Issa Sall ani Madike Ɲangɛmɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen bɛɛ lajɛlen jɛna k'a jira k'a fɔ u tɛna wuli ka se jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel la nka u kɔni ma jɛ ni jaabi fɔlen ye Moussa Tine ni ale ye Khalifa Sall Sénégal faba Dakar maire min minɛ bɛ o ka babu sendigi ye o yɛrɛ kun bɛ Idrissa Seck ka du kɔnɔ a don a y'a yira k'a fɔ jaabi minnu kɔni bɔra kalata la bɛ ni jakulu fɛ ko jaabi namaralenw don ko nka ko nin ma bala ale la ko bari sabu ka d'a kan ko nin bɛɛ sidɔnnen kun don yanni ko in yɛrɛ ka kɛ wa k'a fɔ ko jamana kiri ko bɛ se ka nɔbɔ ko la wa k'o fɛnɛ kan tɛ rɔ a ko jamana kiri kɛ bɛ k'a jira k'a fɔ fanga bɛ maa min bolo a bɛ don de ka ligiba jukɔrɔ wa kalata yɛrɛ min fɛnɛ labɛnnen kun don fana n'a ma ɲa k'a fɔ Khalifa Sall kɔni sen bɔra a la ka Karim Wade sen bɔ a la k'o b'a jira k'a fɔ kalata in ma dabɔ ɲɛmaaya ɲinini kama jamanadenw ye bari sabu ka d'a kan ninnu maa fila minnu sen bɔlen filɛ nin ye a la ninnu fɛnɛ ka mɔɔw kun bɛ Sénégali ka denw na ko kumana ko Macky Sall ye ko in bɛɛ lajɛlen labɛn kabini a daminɛ k'a ba ta ye a kɔni tɛ k'a bɛ faamu cogo jumɛn marabolo dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Sénégali dan jɛbɔɲɔgɔn jamana maraw la jaabi min bɔlen don o yɔrɔ la o jaabi ka ca ni maa yɛrɛ min bɛ balola ye ko kabini ye k'i b'a dɔn k'a fɔ namara kɛra. Aziz Bouteflika Algérie jamana ɲɛmaa don jamanadenw ka kuma bɛ ka caya a ka mandat 5nan ko la o de kosɔn kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu organisation non gouvernementale n'u k'u ma ko ONG 8 ɲɔgɔn na olu farala ɲɔgɔn kan ka ɲini fanga fɛ nisɔngoya taamaw minnu bɛ sen na u ka lajɛ u ni jamanadenw ka se ka bɛn kan kelen kan janko jamana bɛ gwɛlɛya min kɔnɔ a ka bɔ o kɔnɔ adamadenya hakɛ labasa jɛkulu min fɛnɛ bɛ wele ko Amnesty International o fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ale fɛnɛ jɔrɔn bɛ bi ni Algérie fanga ka taabolo ye ka ɲɛsin maa nana masumanenw ma u kɛtɔ k'u ka nisɔngoya taamaw boloda ka bɛn ni juma marsikalo tile gale in yɛrɛ ye nisɔngoya taama belebele labɛn bɛ Algérie jamana kɔnɔ a n'a kɛ wa a tɛna kɛ wa maa tɛ dɔn bari sabu ka d'a kan maa caman jɔrɔn bɛ ko fanga bɛ sɔn ka bɔnɛ banfula don u kunna n'u ko k'u b'a kɔrɔbɔ o de kosɔn kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu ninnu k'u b'a ɲini polisilakaw fɛ u k'a lajɛ baara ka kɛ ni hakili ye maa minnu bɛ ka nisɔngoya taama kɛ maaw de don
maramafɛn tɛ u bolo o kumana n'i ma ɲa k'i bi ko do i ni olu ni ɲɔgɔn cɛ i b'a jate minɛ ka bolo maaya dɔɔni ka sabu kɛ maramafɛntigiw tɛ k'i bi taa don u tula k'u caca cogoya dɔ la ko n'i tora k'o kɛ bɛɛ k'a bi laban bi kɛ dansago ye ka hadamadenya hakɛ buruja nka hadamadenya hakɛ labasajɛkolo min bɛ wele ko Amnesty International o y'a yira k'a fɔ ale ka yecogo ye min ye nisɔngoya taama jamanadenw ka hakɛ de don k'a jira k'a fɔ an ma jɛ ni jamana ɲɛma ka mana duruna ye k'u ka hakɛ don o kumana u ka hakɛ o kan ka jɔ u ye cogo bɛɛ lajɛlen la fanga fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini jamana ɲɛma Abdel Aziz Bouteflika y'a jira k'a fɔ a bɛ mana duruna ɲini maaw tora ka nisɔngoya taama in njujɔ dɔɔdɔɔni fɔ jama bɛ ka bin ka caya a ko da la Faransi faaba la Paris nisɔngoya taamaw kɛra Algérie ka denw fɛ yen Algérie faaba yɛrɛ kɔnɔ caman fɛnɛ kɛra ye juma février kalo tile 22 tɛmɛnen dimanche fana nisɔngoya taamaw bolodara labasabaw ni o ye avocaw ye olu farala nisɔngoya taamakɛlaw kan ka taa se sanfɛ kalanso kalandenw ma ani kunnafoni dilaw juma mars kalo tile galen u kɛmɛ ka wele da ko bɛɛ ka bɔ jamana fandan naani bɛɛ lajɛlen la ka nisɔngoya taama boloda ɲɔgɔn bɛɛ dɔ senfɛ Émirats Arabes Unis duguba la Abu Dhabi ka bɛn ni araba février kalo tile 27 ye kunnafoniw bɔra k'u bi ka jira k'a fɔ Libi jamana kɔnɔ kalata ko fan filaw sen bɛ a kan fa kelen o ye Fayez El Sarraj diɲɛseleke naani setigi jamanaw kɛmɛ ka min lakodɔn minisiri ɲɛmaa ye jamana ɲɛmaa ye ni cogo tɛ bolo Tripoli yɛrɛ faaba min ni a dagan bɛ ye a se tɛ o yɛrɛ la yɛrɛ janko jamana fan dɔ o fa kelen fɛnɛ fɛ Maréchal Khalifa Haftar Tobruk gouvernement dankelen min da y'a ka kow ye n'a bɛ ka ko ka jɛ bolo da natiri kamisa yɛrɛ la ani Bamanjiw ni Mamurutilen jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ninnu maa fila ɲɛ ka kɛ naani ye Fayez El Sarraj ani Maréchal Khalifa Haftar a kɛman nga Émirats Arabes Unis kɔni gɛmɛ ka jira k'a fɔ olu kɔni gɛmɛ ka sigi ka fɔ dɔ n'u don u ni ɲɔgɔn cɛ nin fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye Émirats Arabes Unis fɛnɛ ka segin ka don Libi manga baningo la bawo kuma dɔ la Faransi de kɛ kun bɛ k'a ta k'a kɛ a disi gosi ko ye n'o fɛnɛ bɛn kun tɛ Itali jamana mɔ olu kun bɛ ka fadenya ɲɔgɔn na Émirats Arabes Unis namɛ don a la nin ye nka Émirats Arabes Unis fɛnɛ ka don a la o bɛ ko daja fa min na o ye Maréchal Khalifa Haftar ye Tobruk gouvernement kɛlɛ disi min lakodɔn tɛ diɲɛseleke naani setigi jamanaw fɛ bawo Maréchal Khalifa Haftar bɛ ka dɛmɛ Émirats Arabes Unis de fɛ o de kosɔn maa min ka donda kaburuyalen don Libi kunkanko la ni o ye Jalal Arshawi ye ale ko nin ɲɔgɔnkomɛ min kɔni kɛlen filɛ nin ye ni fɛn ma fɔ maaw ye a taabolo kunkan kalata a bɛ se ka kɛ Libi jamana kɔnɔ nka a bɛ kɛ don jumɛn o ma fɔ fan filaw kɔni y'a yira k'a fɔ ni kodaw sabatira a ka ca la kalata in bɛ se ka kɛ u k'o ma ko accord de principe ko n'o bɔra la ko mun wɛrɛ fɔra maaw ye ko kumana ko maa bɛ se k'a fɔ ko in kɛra cogo min na o filɛ kɛlɛkɛla fila de ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛkɛla kelen fanga b'o la bi o bɛ k'i yanga n'o ye ka laban k'a ka sebaaya in yɛlɛma k'o kɛ jagokun ye diɲɛseleke naani ɲɛkɔrɔ jango a tɔ bɛ se ka manja a ka dɔn k'a fɔ ko b'ale de ka bolo kan o kumana Libi ko ka bila a ka bolo ka ten sa ani fan dɔ ma dɛsɛlen Fayez El Sarraj diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka gouvernement lakodɔnnen ɲɛmaa min se tɛ hala yɛrɛ dagayɔrɔ faaba Tripoli la ko in kɔni kun ye o de ye a kɔni da ka di maa kelen min na o ye Maréchal Khalifa Haftar ye o tɛmɛnen kɔfɛ lajɛ in fana ni kun fɛnɛ b'a la o ye tajiko ye bawo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bibi na Libi tajimayɔrɔ fanba o jɔn bɛ tajibɔyɔrɔ min bɛ wele ko Al Sharara a bɛ kalo caman bɔ Mamurutilen jɛkulu bɛ ɲɔgɔn na ye Bamanjiw fɛnɛ kuma dɔ wolu bɛ taa fara u ka ye k'a ko nɔɔni tajibɔyɔrɔ jɔ mɛ taji yɛrɛ tɛ ka se ka bɔ bilen Libi dun ka sɔrɔ fanba dulon bɛ taji de la yɔrɔnin kelen min fɛnɛ ye nafasɔrɔ sira ye n'a fɔra ko bɔ jɔn bɛ a ka ca la n'u tora ka nin sigi ka fɔ ninnu kolokolo o tajiko na se ka warawuli ko kura k'o fɛnɛ se min sɔn ka ye lajɛ in kolokololi la. Ugandakaw fɛ Congo Kinshasa Mamurutilen jɛkulu M23 min kɛnkunbɛ ka bisimila minɛ Congo Kinshasa ni Rwanda ni Uganda danjɛw la ka tiɲɛni kɛ san caman ni kɔsada in na kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna san 2017 diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies banfula bulalamaatigiw casque bleu farala Congo Kinshasa kɛlɛcɛw kan ka mugu ni kisɛ ta u ka ko da walu olu maa minnu bɛ nin jamana fila ninnu kɔnɔ Uganda ani Rwanda tɛgɛnɔ bila kɛlen don bɛnkan sɛbɛn dɔ de la Congo Kinshasa ni nin jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ ni M23 Mamurutilen jɛkulu maa min y'a kanu ka segin ka na faso la Congo Kinshasa jamana kɔnɔ k'i kɛmɛ basigi karamɔgɔ ye i bi na baasi tɛ k'i la olu maaw de lasegini daminɛna a jarala k'a fɔ maa 70 ɲɔgɔn na M23 Mamurutilen jɛkulu kɔrɔni maaw la olu seginna Congo Kinshasa jamana kɔnɔ u n'u ka denbaya nin maa 70 ninnu
caman kun bɛ Uganda nka u y'a yira k'a fɔ olu bilama baasi foyi t'u fɛ u b'a fɛ ka segin u faso de la ni o ye Congo Kinshasa ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa ninnu minnu segintɔ filɛ nin ye n'u donna Congo Kinshasa ni min kun ye surasi ye i na segin i ka surasiya mɔ n'i kun tɛ surasi yɛrɛ ye ko mankan kɛlen k'i ye mugu ni kisɛ ta i kun bɛ baara min na i na segin o baara mɔ n'i kun tɛ baara la yɛrɛ fɛn minnu bɛ bila i ka bolo kan walasa i ka se k'i yɛrɛ ta ka ko k'i yɛrɛ ye olu na ɲini k'o bila i ka bolo kan M23 a mamurutilen jɛkulu maa 1500 ɲɔgɔnna de kɛn kun bɛ ka bisimila minɛ Uganda ani Rwanda minnu nanen filɛ nin ye 70 o bi maa seginnen kɛ maa 316 ye Congo Kinshasa jamana kɔnɔ. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di se ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ci aw ka ɲamadali la laseli nata aw ni Musa Fɔnba de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.